Auri yang ma kuma dɔw la surafana na I sɛgɛnnen don walima kɔkɛ suna I b'a fɛ ka koni dɔ k'a ye spécialement ten k'a sɔrɔ a ko yɛrɛ man jan I tɛ nin video in lajɛ. An ka sogo talen tɛ nin yan fɛ ne ta in ye saga sogo ye I bɛ poivre mugu k'a la o kɔfɛ épice mandi min b'i bolo I b'o ni fara a kan an bɛna onga k'a la sa onga crevette ale de ka timi wa a k'a dɔn k'a fɔ k'o si kɔkɔbaden t'a la dɛ ayi a ka timi nka kɔkɔbaden t'a la o kɛlen don k'a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ. Ne bɛna n ta in da onga kɔgɔ ma nka I yɛrɛ bɛ se ka kɔgɔ wɛrɛ k'a la n'a y'i ja baasi den kelen t'a la an bɛna ji k'a la sisan ka sɔrɔ k'ale balabalali dabɔ sa an b'a to yen a ka balabala miniti damadɔ zarafa ka tobili bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu ani falaki. N'an ka sogo magayara dɔrɔn an tɛ foyi wɛrɛ k'a la koyi an b'a ta sisan ka taa yira tulu kalaman na nin de ka di sa ne ni mano ni salati ani komutɛri nin de ka di sa sikasokaw biyan wa pomme de terre faso de tɛ sikaso ye a ye dɔ bila ka na di yan nɔ an ka baara ɲɛnen tɛ ni ni mano n'a y'i ja I bɛ vinaigrette kunkurunin dilan a kɛrɛ la ne bɛna mayonnaise marinée dɔɔni kɛ n ta kɛrɛ la dɔrɔn e ko baara ma ɲɛ sa wa aw welelen don aw bisimila.